Ziiri. Naamu. Nteri denmisɛnninw aw ni su. Bi an filɛ nin ye so belebele dɔ da la. So in ye jene misiriba de ye. Misiri in ka kɔrɔ kosɛbɛ wa so tɛ yen mun jɔra bɔgɔ la mun ka bon ni misiri in ye diɲɛ kɔnɔ. San o san a bɛ mun u bɛ bɔgɔ kura k'a la ka fini kura don a la k'a kɛ kura ye. O bɛ kɛ ɲɛnajɛba ye. Jɛnɛkaw bɛ bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ale ni kɛrɛfɛ duguw. An ka bi su in na ziiri bɛna boli masa denmuso mun n'a yadalen don. Nin kɛra masakɛ den dɔ ye. Masakɛ den denmuso in a kun cɛ ka ɲi kojugu nka a kun yadalen don kojugu. Fa in sa n'o ye masakɛ ye o nana ye k'a fɔ ko denmuso in sera furu ye. O la sa a ye ci bila cɛw ma ni mun jara denmuso ye o bɛ d'a ma furu la. O de la sa jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen cɛw nana minnu cɛ ka ɲi, nafolo bɛ minnu kun, sanu bɛ minnu kun, tɔgɔw bɛ minnu na, u bɛɛ nana. Nka sɛgɛ masakɛ denmuso in a ma kari ka kɛ ninnu si la. Fɔ jɔnkala masakɛ denmuso in cɛɲa yɛrɛ kun don. A kun cɛ ka ɲi fo ka tɛmɛ kuma kan. Tiɲɛ yɛrɛ la ni cɛɲa kɔni don a ye o kun y'o sɔrɔ. Sunkuru in nana yada laban in na. A nana ye ale ka cɛɲa in kɔni cɛ o cɛ mana na ale kɔrɔ a b'o layɛ ni ɲɛ ye. A b'a fɔ ale ka cɛɲa ka bon ni ma, ale ka cɛɲa ka bon ni ma. Yada yɛrɛ bonya kojugu. Awa a y'o fɔ don min a y'i ban kuma la siɲɛ kelen. Sabula ale ka cɛɲa a ka bon cɛw ma. A tɛ kuma cɛ fɛ bilen, a tɛ kuma muso fɛ bilen. A fa sa n'o ye masakɛ ye o kɔnɔna guanna. A ye kan filanan bila ka taa dugu fantan naani na k'a fɔ cɛ mun n'o sera ka jinɛ jugu mun donna ale den na nin ye ka kuma minɛ a la nin ye, ni mun sera k'o wuli ka bɔ yen ka fura sɔrɔ o la ale den bɛ d'o tigi ma. O fɔ dɔnnibaw wulila jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen. Mun bɛ se kilisi la, mun bɛ se nasi la, boliw bɛ minnu bolo. A bɛɛ nana si filɛ ka dɛsɛ co. Ni si ma se ka fura sɔrɔ dennin ka bana in na. O la sa don dɔ la sa kunnatɔ de bolila ka bɔ dugu dɔ la ka na se masakɛ in ma. Ayiwa sa k'ale fana nana muso furu la. Mɔgɔw dabali banna. Kunnatɔ kɔrɔ in nɔgɔlen kɔrɔ mun ye ɲɛna tɛ don diya mɔgɔ la. Nafolobatigiw ma se ka mɔgɔ min furu, dɔnnibagabaw ma se ka mɔgɔ min lakuma. E de fana bɛ n'i jɔ k'e bɛna furu kɛ. A danno koyi. Sɛgɛ kunnatɔ in m'o kari ka kɛ jama la. A y'i munumunu. A nan'i sigi masakɛ denmuso ɲɛma sumanin dɔ la. O b'a sɔrɔ te b'a bolo. Ayiwa k'a bɛna a ka te sigi fɔlɔ yann'a ka baaraw daminɛ. Kow sɛbɛlama kow ka daminɛ fɔlɔ. Te in wulitɔ sa a ye gabakurun 2 de ɲini k'a bɛ te in wuli n'o ye. A ye tasuma don olu kɔrɔ. Tasuma in ɲagalen wagati min na a ye ji kɛ barada kɔnɔ ka te k'o la. Sisan a bɛ n'o sigi tasuma in kan. Nka waati o waati n'a ye barada sigi n'a ko k'a b'i bolo bɔ a la, ayiwa barada in bɛ bana minɛ a bɛ bɔn. Te n'a kɔnɔfɛnw a bɛɛ bɛ bɔn.
n'a ye tebarada sigi k'a bolo bɔ a la, tebarada bɛ jɛngɛ ka te n'a kɔnɔfɛnw k'a bɛɛ bɔn, kɔnɔfɛn bɛɛ bɔn. A tor'o lahala in de la ka segin o wale in kan. A tɛ sɛgɛn, a tɛ ɲina. A y'a kɛ, a bɛ segin a kan, a bɛ bɔn, a bɛ segin a kan, a bɛ bɔn. N'a mana te sigi, te bɛ bɔn. A mana te sigi, te bɛ bɔn. Fo siɲɛ 5. Siɲɛ 5nan de la sa, jaa ko digilen don masakɛ denmuso in na. Denmuso yadalen cɛ ɲumanba in. A dimina. A sina ka kuma ten. A ko, yala i tɛ se ka gabakurun 3nan ɲini wa? Mɔgɔw ka lafiya i ka te in sigi o kan wa? I fana. Depuis o kɛra mɔgɔw kulela. Masakɛ denmuso kumana. Masakɛ denmuso kumana. O yɔrɔ bɛɛ masakɛ kumana. A ko cɛ o cɛ, i mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ, i mana kɛ sawura o sawura la, n'i kɛra sababu ye k'ale den in na kuma, ale bɛ den in d'i ma. Ayiwa, kunatɔkɛ, den in dir'i ma furu la. O kɛra kunatɔkɛ kɛcogo ye ka denmuso yadalen furu siri. N ye ziiri ta yɔrɔ min, n y'a bila yen.